An balima ni yankuma bi kibaran b'an bolo kala sama o de ko malien minnu bɛ tunga la Angola jamana kɔni kan olu kɔni sirannen don kosɛbɛ ni waati in na ayiwa kibaran minnu kɔni sera ma olu y'a jira k'a fɔ kɔni ko ninnu ka siran kun tɛ dɔwɛrɛ ayiwa min yɛrɛ Angola jamana kɔni ɲɛmaaw ye u y'a jira k'a fɔ kɔni ko kabini octobre kalo tile 25 u bɛna wale dɔ daminɛ min bɛna kɛ sababu ye maa o maa ni e de t'u ka duguma ye ni e bɛ baara kɛ ayiwa jamabɔyɔrɔw la ani yɔrɔ wɛrɛw la o kɔni bɛ aw minɛ k'aw gɛn ka bɔ u ka dugu kɔnɔna na ayiwa sababu la malien minnu yɛrɛ bɛ ni o jate yɛrɛ min sera ma o bɛ bila fo maa 30 ani kɔ la ayiwa o malien ninnu kɔni y'a jira k'a fɔ kɔni ko olu kɔni sirannen don kosɛbɛ nin wale in kɔni na o de kɔni senfɛ min yɛrɛ ye minisiriso min bɛ malien tunkarankew kɔni ka kow kunna ale kɔni bɔra ka kuma dɔ kɔni kɛ min yɛrɛ ye sibiri tɛmɛnen novembre kalo tile 3 min na a bɛ ɲɛfɔli kɛ malien kɔni bɛ lahala min na ayiwa Angola dugu kɔni kan ayiwa minisiri ka ɲɛfɔla kabini nin wale in kɔni daminɛna min ye malien ye kɔni olu ma minɛ nka y'a jira k'a fɔ kɔni ko an bɛ yɔrɔ min na sisan min yɛrɛ ye malien 60 ye olu kɔni tun bɛ ayiwa Angola kasow la ka ban ayiwa minisiri kɔni y'a jira k'a fɔ kɔni ko olu kɔni bɛ ka ko bɛɛ kɛ cogo min na ayiwa nin ko in kɔni a kana malien kɔni sɔrɔ a y'a jira k'a fɔ kɔni ko labɛnw bɛ sen na cogo min na ni malien fɛn o fɛn kɔni n'i bɛ fɛ ka bɔ Angola dugu kan ka segin i ka dugu kɔnɔna na ko kɔni o bɛ se ka ɲɛnabɔ cogoya min na ayiwa tɛmɛnen kɔ bɔ yen an b'a jira la k'a fɔ kɔni ko ENSP ni o ye an ka sanfɛ kalanso ye an ka jamana kɔnɔ yen kɔni karamɔgɔw kɔni bɛ baara bila kudayi la min daminɛna kabini octobre kalo tile 31 ayiwa min yɛrɛ ye ninnu ka hakɛ ɲini jɛkulu min bɛ olu y'a jira k'a fɔ kɔni k'u ka nisɔngoya kun tɛ dɔwɛrɛ min yɛrɛ olu ka ɲɛmaa ye ni o ye directeur général ye ko o kɔni ka sigili kɔni o de ma bɛn olu ma ayiwa ninnu kɔni ye a jira k'a fɔ kɔni ko min yɛrɛ ye nin ka sigili ye ayiwa ko a kɔni ma kɛ sariya kan ayiwa ninnu kɔni ka ɲɛfɔli la min yɛrɛ ye ayiwa directeur ye ni o y'u ka ɲɛmaa ye ni o bɛ sigi appel à candidature de bɛ kɛ min kɔni bɛ kɛ sababu ye maa o maa ni e yɛrɛ de hakili la kɔni e bɛ se ka kɛ directeur ye i ka se k'i kan bɔ walasa i kɔni ka k'a ye ayiwa o yɛrɛ tɛmɛnen kɔ bɔ u y'a jira k'a fɔ kɔni ko olu ka sariya kɔni bɛ a jira k'a fɔ kɔni ko walasa i ka kɛ ɲɛmaa ye ayiwa i kan ka se ayiwa hakɛ dɔ de ma i ka kalan kɔni kɔnɔna na ayiwa ko n'i y'o bɛɛ ta ka lajɛ ɲɛmaa min kɔni b'olu kun sisan kɔni ko o ma nin si kɔni matarafa ko de kɔni kama olu kɔni ye nin baarabila in kɔni bila sen na ni baarabila kura ye don olu t'a dabila wa fo olu kɔni ka laɲini kɔni o bɛ sabati ayiwa an balimaw ni kunnafoni ninnu de tun b'an bolo k'a las'aw ma bi ani caw kulomajɔ la